Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. aw mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na Faransi jamana o kɔnɔna la ka taa se États-Unis ma ani Allemagne fo ka taga se Angleterre ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la k'aw fo aw ka timinandiya la an ka kunnafoniso ale lajɛli la sanga a n'a ka wagati k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 6 ye san 2023 kunnafoni min na bɔ sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. kunnafoni daminɛla bi menaka dugu ɲɛmaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kuma ɲɔgɔnya ka o kɛ ni an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bɛn ani kelenya kɔɲɔw ma ni o ye colonel Ismaël Ouaké ye u ka kuma kɔnɔna la sa u taara ni ka t'u ka dugu gɛlɛya fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa gɛlɛya min b'u kan ni o de ye lakanabaliya koɲɛw ye u y'o ta ni ka o ɲɛsin ministre ale kɔni yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ka dɛmɛ ale bɛ jamana marabagaw olu yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛmancɛ fanga ale yɔrɔ la ministre ale kɔni ye layiru taw ye k'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ u fan fɛ wa k'u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka lakana o ka sabati u ka dugu o kɔnɔna la. kɛnyɛrɛye kalanso 8 an ka faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sigida fɔlɔ o kɛnyɛrɛye kalanso ninnu bɛ tali kɛ kɛnɛya kalanso o de kan a kɔni datugura fɛn min ye kɛnɛya kalanso ɲɛmaw olu fɛ a kɛra juin kalo tile 26 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko nin kɛnɛya kalanso ninnu kɔni ye kalan ni ka a k'u ka kalanso kɔnɔ ka sɔrɔ sɛbɛnfura ma d'u ma min b'a yira k'a fɔ k'u ka kan ka kalanso in ni ka ale dayɛlɛ kabi nin kalanso ninnu kɔni datugura sa a kalanso ɲɛmaw olu kɔni ma fɛn fɔ fɔlɔ ni wagati in na. Waribonso min bɛ an fɛ yan nɔ n'a bɛ wele ko BOA baarakɛlaw olu kɔni bɔlen don nin wagati in na k'aw ka baara yɔrɔ da ni ka o bɛɛ minɛ u ka laɲini ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ fɛn min ye juru ye ni a bɛ don BOA baarakɛlaw la ko dɔ ka bɔ o musaka o la ani tuguni fɛnɛ sa u ka ɲɛmaa dangan ko ka kɛ maliyɛn den ye jamana in o kɔnɔna la yan nɔ o de la sa ko n'u ka laɲini kɔni ale ma sabati u bɛ ko wɛrɛ kɛ min tɛ nin ye. Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ u ka bolimafɛn bolilaw ka taga se u ka bolola baarakɛlaw ma ko juillet kalo tile 5 san 2023 u ye Tɔnbɔkutu dugu kɔni kɛ tile 1 baara kɛbaliya o la laɲini ye fɛn min ye o de ye k'u cakɛɲɔgɔn dɔw kɔni minɛnen don ni ka olu bila kasobon o kɔnɔna la o de la u y'a wajibiya dugu marabagaw kan ko ka u ka maaw ni ka olu bila minnu bɛ kaso kɔnɔ a bɛ kalo caman bɔ ko ni u ma u ka maa kofɔlen ni ka olu labila k'u bɛ tila tuguni ni ka baarabila wɛrɛ boloda.
an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔngokaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na kalo 6 de bɛ u n'u ka jamana ɲɛmaa kalafili o ni ɲɔgɔn cɛ u ka marabolo ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ni ale tun ye Katanga marabolo ɲɛmaa ye ale kɔni ni wagati in na bagabagali talen no ka ale sɛgɛrɛ u ka kiri tigilamaw fɛ fanga ale tɔgɔ la. Dona dusajɛ o kɔni cɛsa fɛn min ye kuranko o gɛlɛyara Afrique du Sud kaw ka jamana o kɔnɔna la lɛrɛ 12 u tun bɛ kuran sɔrɔ a bɔr'o la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ lɛrɛ 2 o la tile o kɔnɔna la nin kɔni kɛra sababu ye sa dɔgɔkun caman kɔnɔna la nin dugulama ninnu kɔni bɛ kuranko gɛlɛya o la nin kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye ni ka ɲɛsin dugulamaw olu ma minnu yɛrɛ kɔni ka baara ale tɛ taa kuran kɔ u kɛlen don ka u ka nisɔngoya ni ka o ta k'o ɲɛsin kuran baarakɛlaw olu ma. Kilomɛtiri 40 bɔɲɔngo ni o de bɛ ani Johannesburg ka dugu o ni ɲɔgɔn cɛ sa maa 16 bɔɲɔngo denmisɛn caman kɔni fana tun bɛ a la olu kɔni bɔnɛna u ni na kunu araba sufɛla o la ka sababuya kɛ gazi ale de kɔni pɛrɛnna ni dugu kofɔlen o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya banbagatɔw ye. Mali kunnafoni jabarani na jabo aw kulo garzɛ kɛra nin kunnafoni de ne k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan yani an ka kunnafoni an ka o datugu sa an b'a datugu ni tunga lafiya maw olu ka kunnafoniya o ye ko k'a da Faransi ka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko sibiri natɔ n'o bɛ jouer kalo tile 8 o ma nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati la 10e rue Traversière ni o ye 12e arrondissement Paris ye k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko métro gare de Lyon sortie numéro 1 o kɔnɔna la sa tunga lafiya maaw bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka so jɔra ba Maliba o kɔnɔna la k'olu ka so tile ni k'a ta k'a d'u ma k'a yira k'a fɔ u ka so kɔni o banna pepepewu e mɔgɔ min bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ tunga lafiya ale ka baara taabolo o la nin ye o wagati selen i jija i ka se yen nɔ sibiri dɔw jouer kalo tile 8 yɔrɔ kofɔlen ale la walasa i ka se ka ɲininkaliw ni ka olu tɛngu tunga lafiya ale tigi yɛrɛ la bamananw ɲuman na ko mɔgɔ tɛ bɔ dunufɔyɔrɔ la ni ka taa i kɔnɔ kongo o tuma la sa ɲininkali minnu bɛ fɛ i bɛ taa ni ka taga olu kɛ tunga lafiya ale tigi la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.